Auka bi kunnafoni bakurubaw la bi ye marsikalo tile 8 ye marsikalo tile 8 o ye don ye min bɛ ɲɛnamaya ka ɲɛsin an balakaw yɛrɛ ma o don kofɔlen yɛrɛ fana ɲɛnamayara an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ bi sɔgɔmada in na an ka jamana marabolo ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka se ka cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛma Ngolo Refa kɛnɛ kan ni o ye Asimi Goyita ye 8 marsi ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na tele ɲɛta ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin jamana ye musoba dɔ ma min yɛrɛ ka ɲɛnamaya hakaja min ka ca bɛnnen don terɛnboli yɛrɛ ma an ye wuli ka jɔ min kɛ ka se ale fɛ a sera k'i da don a ka baaraw yɛrɛ la ka ɲɛfɔli kɛ Nazara jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Ukraine ni a kunkan ko kɔrɔfɔ yɛrɛ cayalen don ni waati laban ninnu na lafiya da o kɔni dira maaw ma min b'a to nantanjɛw yɛrɛ ni o ye civil ye olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min na o kuma ɲɔgɔnyaw kɔni bɛ sen na an bɛ don min na ko bi aw bisimila a ka bi kunnafoniw kɛnɛ kan ka bɛn ni bi taratadonya ye marsikalo tile 8 san 2022 an bɛ se ka fɔ ten tɔ cogo la o cogo kelen na an bɛ se ka fɔ bi ye o tarata don kelen ka bɛn sunkalo makɔnɔ tile 5 ma Hijira ye san 1443 sɔrɔ ka foli ni wale ɲuman dɔw ko lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na kunnafoni bakurubaw la marsikalo tile 8 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an balakaw yɛrɛ u ka hakɛw yɛrɛ bɛ se ka lafasa cogo min na a ka ja u mankutu yɛrɛ bɛ se ka lakofɔ bari ni ye ɲɛnamaya yɛrɛ ta k'a lajɛ musow jɔyɔrɔba bɛ a la o kama bi sɔgɔmada in na a ɲɛnamayara an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ yɛrɛ jamana caman bɛ cogo min na an kɔni ta ɲɛnamayara kɛnɛ kan kɛnɛ min ni o yɛrɛ tɔgɔ dalen don an ka jamana yɛrɛ yɛrɛmahɔrɔnyali yɛrɛ sɔrɔli kɛnɛ ni an b'a fɔ ma place de l'indépendance bi sɔgɔmada in na jamana yɛrɛ marabolo ɲɛma ni o ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se lasigiden minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ a ka ja Mali yɛrɛ dɛmɛbaga jɛkulu olu caman tun bɛ kɛnɛ kan wa ni yɛrɛ cɛmancɛla fanga yɛrɛ maa ɲɛma ta k'a lajɛ Asimi Goyita Choguel de tun bɛ ka ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ngolo fa ni kɛnɛ kofɔlen kan masala se min walima kuma se min yɛrɛ taara ɲina 8 mars yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o de ye musow yɛrɛ jɔyɔrɔ min bɛ Mali kurako yɛrɛ la ni a bɛ fɔ ma nanzarakan na rôle de la femme dans la refondation du Mali o kumaw kɔni sɛbɛkɔrɔ fɛsɛfɛsɛra kɛnɛ kan walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a la Aissata Batili ale ye ɲinini mun kɛ a kisaw kan an ka jɛ k'o lajɛ 8 mars ye don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen don sabu bɛ a la a sabu ma bɔ dɔwɛrɛ la a bɔra musow la muso minnu tun bɛ baara kɛ usine kɔnɔnaw la États-Unis dugukolo kan a musow ye muruti farida parce que minɛcogo min tun b'u la a minɛcogo tun cɛ man ɲi muso ninnu wulila u ye kɛlɛ kɛ a kɛlɛ fanga bonyalen a ye diɲɛ minɛ diɲɛ masakɛw faralen ɲɔgɔn kan u bɛ kulun kɔnɔ kulu min n'a bɛ fɔ a ma ko Nations Unies décision talen ka journée kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛ ka bɛn 8 mars ma ko ka kɛ musow ka don ye don min don a don ye yuriyari don ye a don min don don in sigi ka kuma don ye don min don a don ye musow ka revendication demandeli don ye an bi o don kɛnɛ kan bi mais an ti se ka kuma parce que n'i ko muso i ko Mali musow bɛɛ bɛ yan mais muso dɔw ti yan musow bɛɛ bɛ ka défiler région kɔnɔ mais musow bɛɛ tɛ ka défiler région kɔnɔ ni ko musow bɛɛ tɛ ka défiler ne balimamuso dɔw bɛ yen olu bɛ filiya la u bɛ filiya la u ka choix tɛ u bɛ filiya la parce que u cɛw tora kɛlɛ daga kɔnɔ o musow tɛ an cɛla yan bi u dɔw tun ye promesse ta an ye u ye simulation kɛ défilé la k'u bɛ na mais Ala y'a ka baara kɛ ni Ala ye mun kɛ an bɛ jɛ ni a ye mais u bɛnna kɛlɛ kɔnɔ kɛlɛ min u tun bɛ k'u ka jamana de kuma bɔ an tɛ se ka kuma kun jɛngɛ ni an ka fini tabagaw bolona fini tabagaw n'an ma u fo k'u fo hali an jɔlen min filɛ nin ye n'an bɛ ka nin 8 mars min kɛ
olu de jɔlen do ka an sécuriser minnu bɛ région kɔnɔ olu de sécuriser len do musow fɛn fɛn bɛ diɲɛ fan tan ni naani bɛɛ la bi ni sécurité tɛ yen an bɛ autonomisation mun demander an bɛ fɛn o fɛn demander ni sécurité tɛ yen foyi tɛ ɲɛnabɔ o de y'a to anw Mali musow an bɛ sécurité de prioriser fɔlɔ ni sécurité nana Mali la tuma min na an bɛ fɛn o fɛn ɲini an b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ pour le moment priorité à la sécurité. n tɛ se ka kuma kuntala janya tuguni n bɛ chef de gouvernement fo parce que ale de bɛ président représenté yan bi ale de bɛ gouvernement représenté yan bi n bɛ gouvernement musow fo minnu bɛ gouvernement kɔnɔna ye u bɛ kɛlɛ la su ani tile n bɛ u fo n bɛ gouvernement cɛw fɛnɛ fo n bɛ ancien ministre fo ka taa minnu ta ɲɛna fo minnu bɛ balolen bi minnu bɛ balolen olu bɛɛ sigi bɛ stand kɔnɔ yan n b'u fo k'u waleɲuman dɔn ne y'u den ye n y'u buramuso ye u y'a dɔn ye wa n b'u remercier o la k'a f'u ɲɛna fosi tɛ Mali jɔ ni bɛn tɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n bɛ bɔ kuma na ni jumɛn ye o ye n bɛ appel le lancer politique tɔn fɛn o fɛn n'a bɛ Mali kɔnɔ ni a musow n'u tulo bɛ n na an ka wuli an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka tagama boloda tagama min bɛ sigi ka kuma kɛ bɛɛ bɛ se ka na cogoya min na an cɛw ni ɲɔgɔn cɛ pour que fɛn min b'an ɲɛ an ka se ka a kun cɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ Mali bɛ lahala min na a ka bɔ o lahala kɔnɔ dɔ kɛra ten et il est temps que musow a ye conscience min ta an cɛsiri an ka to anw cɛw kɔ ka to an cɛw kɔ o tɛ faiblesse ye parce que maa min bɛ kɔfɛ o de ye gardien ye. Mali musow Ala ka barika don aw la Ala ka kɔnkɔrɔta n y'a fɔ gouvernement kɔnɔ muso dama dama minnu bɛ gouvernement la n'i ye mɔgɔ 10 bila gouvernement la 15 ka taa 20 i b'a sɔrɔ o musow u bɛ sɔrɔ a la baara min ka gɛlɛ yɔrɔ min na n t'a fɔ olu kelen de b'a la dɛ n'i ye santé sa n'i ye grève ta muso minnu bouger n'i ye école ko ta muso minnu bouger n'i ye réforme politique institutionnelle ka jamana Mali kura sigi muso min b'o gérer muso min bɛ siraw ni fɛnw gérer o ministre bɛɛ muso de don le ministre de la promotion de la donc en wasolen do on est fier de ces femmes ne bɛ to k'a fɔ les amazones du gouvernement Mali bɛ k'a dɔn n'o kuma baw de fo k'a fɔ Mali musow Ala ka barika don aw la Ala ka a kun kɔrɔta Ala ka barika don diɲɛ musow bɛɛ la parce que n'i y'a ye jamana musow de don den muso de don cɛ muso de don ba muso de don donc ni muso nisɔndiyara ni muso yiriwara jamana bɛ yiriwa ka taa ɲɛ hakili to b'a la sali ala Muhamadu. Alisa 8 mars hukumu kɔnɔna na walasa ka se ka ni donba in yɛrɛ ɲanamaya tagama dɔw kɔni kɛra an balakaw yɛrɛ fɛ ni o ye musolakaw ye a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko défilé alisa ni kɛnɛ kelen yɛrɛ kan ni a bɛɛ lajɛlen bilara sen kan n'a ɲamaya tun bɛ Dr Sukel Kokala Mayiga bolo muso caman olu kɔni ye ni tagama yɛrɛ bila sen kan ni a bɛ fɔ a ma ko défilé alisa kuma kelen min kɔni tun bɛ o da o yɛrɛ Mali kurako yɛrɛ a bɛ se ka sabati cogo min na o yɛrɛ se ka sabati cogo si la ni an balakaw yɛrɛ sen ma don o kisɛw kinbɛli la o kama musow yɛrɛ kɔni ni nisɔndiyaba tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan bi sɔgɔmada in na o y'a jira k'a fɔ olu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan min b'a to cɛmancɛla fanga min filɛ nin sen kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a kɔkɔrɔma bɛ se ka don cogo min na anw ka jamana a bɛ se k'i jɔ tintin kan o tun ye an balakaw yɛrɛ kumada ye bi sɔgɔmada in na ɲinini minnu kɛra o kisa kelen kan an ka jɛ k'o siri aw lajɛ. K'a fɔ an bɛ transition mɔgɔw soutenir wa faamaw fana militaires bɛ terrain kan vraiment u ka baara min ka kɛ a ɲɛ b'a la an b'a mun binna hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka lahara sɔn mun ye hali mun bɛ kɛlɛ la an b'a ɲini hali bi u ka bɔ an ka Mali bɔ bolo la vraiment an bɛ transition soutenir mais an b'a soutenir sini muso jɔyɔrɔba de bɛ sigida la sigida tɛ se ka taa muso kɔ n'i y'a mɛn refondation muso de don parce que refondation bɛ daminɛ du de la a bɛ daminɛ du de la bon muso de dun fana du fanga bɛɛ ye muso de muso bɛ denmisɛnninw la don muso de hakili bɛ du la donc ni muso ye du minɛ ka ɲɛ o kɔrɔ quartier bɛ ɲɛ dugu bɛ ɲɛ jamana bɛ ɲɛ komi Asimi y'a fɔ cogoya min na ko ka maliyɛn kura dilan donc maliyɛn kura tɛ se ka dilan ni muso tɛ o donc maliyɛn kura dilanni fana bɛ daminɛ du de la donc ni musow bɛ u fanga fara ɲɔgɔn kan sisan ka maliyɛn kura o dilan du kɔnɔ ni Ala sɔnna ma refondation min fɔra an bɛ a sira sɔrɔ. Bi ne nisɔndiyalen don n sewalen don k'a ye k'a fɔ ko Mali musow bɔra ka caya baarada ka dɔgɔ bi min ti yan walisa ka u ka nisɔndiya jira
ka a jira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ ko musow bɛ u kɔ walisa an ka jamana binnen don an ka se ka wuli ka baara kɛ walisa jamana bɛ gɛlɛya min na gɛlɛya in ka ban muso minnu bɛ kɔ kan n'an b'u wele ko tunkaranke musow u bɛ ka transition dɛmɛ cogoya bɛɛ la an y'a ye k'a fɔ ko u caman a fɔlen ko ka transition dɛmɛ ko ka mari sɔrɔdasiw dɛmɛ caman yɛrɛ ye ɲininkali kɛ n'u bɛ se ka compte dayɛlɛ walisa dɔrɔmɛ fila minnu bɛ u bolo n'u bɛ se ka u kɛ o kɔnɔ walisa ka an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ musow cɛsirilen don an ka tunkaranke musow cɛsirilen don ka jamana dɛmɛ walisa ka jamana bɔ nɔgɔ la walisa ka jamana gɛlɛya in ka ban u bɛ cɛsiri sugu bɛɛ la walisa nɔgɔya ka kɛ ko la parce que nin ye musow ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛti de ye musow kun ye kɛrɛfɛdɛn suguya dɔ ye mais 8 mars de nana muso ka yɛrɛma hɔrɔnya labɔ kosɛbɛ k'a lakodɔnya kosɛbɛ k'a laɲanamaya o de la an bɛ kɛnɛ kan jɔyɔrɔba de bɛ muso la Mali refondation la parce que musow ye presque 52%, plus de 52%. Donc o musow o ye population min kɔnɔ yɔrɔ muso ka baara kɔni a taabolo ka bon a kɔnɔ dɛ donc musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'i ko du i ko muso de o muso de bɛ dutigi ni dudenw bɛɛ ka gestion assurée an bɔra fɛnɛ ka an ka transition fɛnɛ soutenir an ka autorités soutenir u ka baara ka ɲɛ u bolo maliden bɛɛ ka bɔ an b'o de ɲini bɛɛ ka bɔ ka kumakan bɛɛ kɛ kumakan kelen le Mali avant tout rien que le Mali et le Mali an kɔni nisɔndiyalen de bi an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ min kɛ vraiment transition bɛ baara min na bɛɛ ɲɛ b'a la an sɛbɛnna se ye nin de ye ka bɔ k'a yir'u la k'a fɔ k'an b'u kɔfɛ donc musow bɔlen don o de la an bɛɛ nisɔndiyalen don bon muso minnu fana bɛ togodala muso parce que a mana kɛ cogo cogo an fana lafiyalen don dɔɔni ni olu ye donc ni 8 mars kɔnɔna na an bɛ se olu fana ma ka u ka laɲini ɲini k'a kɛ papier ye k'a lase gouvernement ma pour que u fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na bon minnu cɛw fatura kɛlɛkɛyɔrɔ la an b'a fɔ ala ka lahara sɔnsuma cɛw ye muso minnu fana bɛ dɔw bɛ firiya la ala k'u jɛlen bɔ an bɛ bɔ 8 mars musow bɛɛ lajɛlen fo ka Asim fo ka Shogel fo ala ka Mali taɲɛ ala ka Mali basigi an minnu ye denmisɛnninw ye ala ka an kɛ don dɔ siniɲɛsigi ye ala ka an garisigɛw don u la san caman an ka jɛ k'a kɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ garisigɛ ye musow bɔra a diyara n ye fo ka datuma tɛmɛ parce que thème yɛrɛ b'o de yira ko la place et le rôle de la femme dans la refondation du Mali donc musow bɔra k'u jɔyɔrɔ yir'u la a diyara n ye kosɛbɛ 8 mars ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ ne a bɛ f'a ma association au cœur de la santé minnu kɔni kɛn bɛ ka cɛsiri bila sen kan kɛnɛya yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na bi sɔgɔmada na olu fana sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan min bɛ ɲɛsin banaw ma bana min bɛ tali kɛ muso yɛrɛ ka sinna bana walima kuru min yɛrɛ bɛ bɔ sin na ni a bɛ f'a ma cancer du sein ka taa se wolonugu yɛrɛ ma bana min fana bɛ bɔ o la o ta fana min ye gɛlɛya ye n'a bɛ musolaka yɛrɛ caman sɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw bilara sen kan min bɛ se k'a dɔn n'a bɛ musolaka min na walima n'a tɛ musolaka min na o baara in kɔni bilara sen kan bi sɔgɔmada in na ni kɛnɛya dɔgɔtɔrɔso min ni a bɛ f'a ma cabinet de soins Makalu Yirimajɔ Zerninkaw yɛrɛ fɛ yen nɔ Bamakɔ sigida 6nan na kɛnɛ in kɔni kɛra wasa ye bari an balakaw caman bɔra ka na a kɛnɛ kan minnu kɔni ye nisɔndiya sɔrɔ ka sababu kɛ dɔgɔtɔrɔlakaw hakaja ni jɛkulu kofɔlen n'a bɛ f'a ma association au cœur de la santé bakurubalen na n'an k'a ma ko ACS wulikajɔ kɛra tele ɲɛta maaw fɛ ka se kɛnɛ kan Aissata Touré ani a ka jatala Muniri Jire u ye min sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ka kɛnɛ kan 8 mars hukumu kɔnɔna na an ka jɛkulu lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sin bon fo ka taa se wolonugu bon ma o ye cogoya ye association jɛkulu bolo minnu ni olu sigilen don yaasa kɛnɛya bɛ se ka sabati bɛɛ lajɛlen bolo cogo min na ni a bɛ fɔ o ma ko association au cœur de la santé yaasa ka se ka 8 mars ɲagaɲaga tɔw diya hakilina min y'an bila ka wolonugu bon lajɛlen kɛ ani sin bon an y'a jateminɛ k'a fɔ san o san muso 2,900 de wolonugu bon b'o olu de sɔrɔ donc ni wolonugu bon dun y'i sɔrɔ a ka ca Ala fɛ kɔlɔlɔ caman b'a kɔfɛ donc wolonugu bon walasa k'i yɛrɛ tanga ka bɔ a ma tangacogo 2 dɔrɔn de b'a ma o tangacogo fɔlɔ yɛrɛ ka tɛgɛ yɛrɛ la vacciner
contre le virus à papillomavirus n'o bɛ n'i tanga cancer du col ma. O filanan o ye dépistage de ka to ka t'i yɛrɛ layɛ san o san n'a sɔrɔ bana in t'i la. An ye 8 mars kɛrɛnkɛrɛn ka d'a kan 8 mars de ye musow tɔgɔla don ye. O don in de b'an bolo ka se k'an ka droit réclamer ani fɛn fɛn se b'an ye yirali la k'o kɛ. Ni association jɛkulu kofɔlen in présidente ale ye wele bila ka ɲɛsin musolakaw bɛɛ lajɛlen ma. Musow kana layɛ n'a sɔrɔ u t'i la ka d'a kan n'i y'a layɛ n'a sɔrɔ a t'i la o de ye kelen k'i yɛrɛ kɔlɔsi bana in ma. Musow k'a dɔn k'a fɔ 8 mars o de y'an ka droit réclamer don ye. 8 mars kana kɛ fête ba ye ka taa kɛ an ka ɲinɛ 8 mars yɛrɛ kun kɔ. Donc ni musow farala ɲɔgɔn kan ka to ka nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛ minnu bɛ se ka nafa lase musow ma o de b'an dɛmɛ kosɛbɛ. Muso lajɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko sage femme ale dɔ ye ɲɛfɔli caman kɛ ni bana kofɔlen ninnu kɔlɔlɔw la. Bana in kɔlɔlɔ ka ca. Bana in b'i lanɔgɔ a bɛ sɔrɔ k'i faga. N'i y'a banabagatɔ yɛrɛ ye n'a sigira jama cɛ la bɛɛ bɛ wuli ka taa kasa de bɛ tugu i kɔ parce que a bɛ wolonugu ɲimi i mana yiri turu a bɛ bolofara bɔ cogo min bana in b'a kɛ ten tɔ ni bana ye wolonugu da sɔrɔ a bɛ taa wolonugu fan a bɛ taa kɔnɔnafɛn bɛɛ minɛ a bɛ taa sugunɛso minɛ a bɛ taa bo so minɛ aw ka hakɛ to bon ni sugunɛ bɛɛ bɛna sira kelen fɛ banabagatɔ in yɛrɛ basi bɔnkan de b'a caman faga parce que basi tɛ se ka kunbɛn dɔgɔtɔrɔw fɛ tuguni o ɲuman ye mun ye an ka kɔn joona an ka na dɔgɔtɔrɔsow la an ka na an ka lajɛli kɛ n'i ye lajɛli kɛ n'a ma ye i la i bɛ taa so san wɛrɛ i bɛ segin ka na lajɛli kɛ. Musolaka minnu bɛ yen ni olu taara nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ u y'a yira k'a fɔ ko nafaba de b'a la ka tila ka foli kɛ ka ɲɛsin a lɛbɛnbaw ma. Ani kɔni ne y'a kɛ ko basi foyi tɛ n na alhamdulilayi musow bɛɛ ka n'u yɛrɛ lajɛ a la fɛn min de don bana cɛjugu de don k'u ni sew ni baraji ala k'u sara. Ne yɛrɛ fɛ nafa belebeleba de b'a la ka kan ya k'a lajɛ an tɛ se ka foyi wɛrɛ fɔ ye an kɔni b'olu fɔ kosɛbɛ u bɛ ka se ka baara in ta k'a kɛ ka an sɛgɛrɛ ka an ka banaw lajɛ n'an sɔrɔ min na tiɲɛna o ka d'an ye kosɛbɛ bɛɛ ka bɔ u ka na wolonugu bon lajɛ. A nafa ka bon nafa belebeleba de b'a la ala k'u ka baara taa ɲɛ ala k'u kan bɛɛ wa baara la o de ne ka foli ye a defo bɛ mɔgɔ o mɔgɔ min na ko diya wasiya hali n'a defo tɛ miiri la u ka na u yɛlɛ lajɛ. An bɛɛ lajɛlen ka taa nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ yaasa ni dɔw bɛ se ka kisi k'a fɔ ko musolakaw bɛɛ lajɛlen bonne fête de 8 mars kɛnɛya kɔnɔna la. Marsikalo tile 8 ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ɲɛsin an balakaw yɛrɛ ma o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na halisa wulikajɔ kɛn bɛ tele ɲɛta fɛ ka se an balaka dɔ ma ni o ye Madame Gwale Alima Mariko. Madame Gwale Alima Mariko ale ye muso cɛsirilenba ye min ni ale yɛrɛ ka ca bɛnna terɛnboli yɛrɛ ma muso terɛnbolila o kɔni ye minnu ni o ye kisɛ ye min ni a ka suma an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ se ka fɔ min yɛrɛ yeli fɛnɛ ka suma o cogo kelen na wulikajɔ kɛra tele ɲɛta fɛ ka taa ni muso cɛsirilenba ye ka taa a ɲininka a yɛrɛ dalakan na baara in yɛrɛ a ye a daminɛ cogoya jumɛn na gɛlɛya jumɛn sɔrɔla baara in na ka taa se o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma wulikajɔ kɛra Aissata Mayiga ani a ka jatala Salfo Ɲare fɛ ka se ni musoba kofɔlen ma 8 mars hukumu kɔnɔna na an ka jɛ ka a seerew lajɛ. A bɛɛ kɔni daminɛna san 2008 wagatiw la fɛn min ye Madame Gwale Alima Mariko ye ni ale kɔni ye kalan kɛ électromécanique yɛrɛ kɔnɔna la ale kɔni ye a kan bɔ chemin de fer mɔgɔw ka concours dɔ kɔni nɔfɛ muso 5 dɔrɔn o de kɔni tun bɛ nin concours kɛla ninnu na n'u tun bɛ taa fo maa 120 bɔ ɲɔgɔn la o de kɔni na Madame Gwale Alima Mariko ale yɛrɛ kɔni de bɛ na a ka promotion maa bɛɛ lajɛlen da ni ka kɛ major ye ka sɔrɔ ka kɛ muso fɔlɔ ye muso fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni ye terrain boli anw ka jamana kɔnɔna la. Ne donna terrain boli la par voie de concours tagabolo la to sene y'a mɛn de ko chemin de fer mɔgɔw mago bɛ terrain boli la bon u ye diplôme recommandé o diplôme de bɛ ne bolo ne y'o de kalan kɛ n'o ye électromécanique ye maintenant ne nana ka na n ka dossier déposer o la anw jama ka ca mais cɛ jama de kun ka ca ni muso jama ye musow la an mɔgɔ 5 de tun b'a la cɛ kun ka ca on était au nombre de jusqu'à 120 comme ça donc concours suguya caman kun b'a la écrit tun b'a la oral tun b'a la donc ani pratique fana tun b'a la an ye concours kɛ mais o y'a sɔrɔ chemin de fer mago bɛ 22 personnes dɔrɔn de la donc concours camanba in kɛra fo ka taga ban ka bɛnɛ an 22 personnes an muso 2 de b'a la ne tɔgɔle dɔw bɛ yen o ye Madame Mayiga Maimuna Keita ye donc ani cɛ 20 an taar'o de la. C'est fait en 2008. Formation caman kɔni kelen Madame Gwale Alima Mariko ale yɛrɛ kɔni siɲɛ fɔlɔ ka terrain boli o kɛra terrain express de mun yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ Kayi ka taa Dakar kɔnɔna la. Don fɔlɔ min na ne yɛlɛnna terrain sanfɛ k'a boli je me souviens bien o kɛra terrain express dɔ de terrain bɛ bɔ Mali la ka taa Dakar
o y'a sɔrɔ ne tun bɛ Kayi donc ne ka siɲɛ fɔlɔ ne donna machine kɔnɔ o de la a siɲɛ fɔlɔ a ma nɔgɔya a ma gɛlɛya fana an bɛ se k'o fɔ parce que ne ko k'a ma nɔgɔya n ma k'a fɔ ko n tun bɛ ka siran n ma siran mais le fait que population yɛrɛ y'a ye muso yɛrɛ bɛ ka terrain boli donc o yɛrɛ content fɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min na. Madame Gwade Alima Mariko ale yɛrɛ kɔni furulen don wa a cɛ fo ka taa se a buranakaw ma olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a jukɔrɔma don a ka nin baara in kɔnɔna la. Yani ne ka furu fɔlɔ ne tun bɛ terrain boli in na donc ne cɛ ye ne furu ka ne to terrain baara in na kabiri furu bɛ kɛ ne ko a ma a daminɛ la n ko bon ne ka baara ye baara min ye muso baara tɛ cɛ baara de don donc baara in dun filɛ nin terrain filɛ nin a tɛ boli tilefɛla dɔrɔn na a bɛ boli sufɛ a bɛ boli san kɔrɔ a bɛ boli tile kɔrɔ wagati bɛɛ heure ko t'a la i b'a sɔrɔ 2 heures du matin i b'a sɔrɔ 3 heures du matin e musoɲɔgɔn dalen bɛ sunɔgɔ la u ka so kɔnɔ o b'a sɔrɔ e bɛ ligne kan e bɛ ka terrain boli soit i bɛ permanence la atelier kɔnɔna la i bɛ siɲana baara kɛ yala ni o bɛ bɛn an ka furu kɔnɔna la a ko mun ye ne ka baara ko ye ko problème t'o la o y'ale ka fanfɛla ye bon n buranw ka yɔrɔ fana la n buramuso bɛ yen ne cɛ ye den fɔlɔ ye ne buramuso ko ni ne ka baara de don ni n nafa de sɔrɔ a la problème fosi t'a la ne ka taa ka taa n ka baara kɛ. Alima ni a baarakɛɲɔgɔn u kɔni bɛ baara kɛ bonya ani karama bɛɛ lajɛlen de kɔni kɔnɔna la. terrain kunkolo yɛrɛ destinelen kun don cɛw dɔrɔn de la muso kun tɛ don a kɔnɔ a muso fɔlɔ kɛra anw ye bon mun y'a to anw yɛrɛ donna a kɔnɔ la parce que diplôme ko de y'a kɛ anw donna a kɔnɔ parce que cɛw minnu taara o ni anw an bɛɛ ka diplôme ye diplôme suguya kelen donc distinction ma don a ko la bon ne k'an yɛrɛ ye cɛ ninnu cɛmancɛ la a daminɛ ni a gɛlɛyara ne ma parce que ne bɛna kuma min na ne tɛ cɛ ninnu dɔn u tɛ ne dɔn donc maloya ni tun bɛ na ne la dɔɔnin yanni an ka familiariser ɲɔgɔn na quoi mais u yɛrɛ ye ko nɔgɔya ne bolo u y'a yira ne la k'a fɔ u dɔ tɛ ne ye ni mun balimamuso tɛ n ye i b'a sɔrɔ o kɔrɔmuso ye donc an ye baara kɛ n'o cadre kɔnɔna ye. A baarakɛɲɔgɔnw nisɔndiyalen don n'a ye kosɛbɛ barisa a ka baara yɛrɛ kɔni dɔnniya bɛ a la. Depuis ne Alima ye don min na a bɛ baara kɛ b'aw kamalen kɔrɔ et puis a ka baara taabolo diyara ne ye parce que mouvement na civilisation ni mɔgɔ mɔgɔ b'a respecté a ka ca Ala fɛ ni baarakɛɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn faamu. 8 mars ni 8 mars tɔw kɔni tɛ kelen terrain baarakɛlaw yɛrɛ bolo anw ka jamana kɔnɔna la barisa a kɔni bɛnna ni terrain baara wulili ko kura ye anw ka jamana kɔnɔ kuma min na ni baara ninnu yɛrɛ kɔni kun jɔra a ka ca ni san 4 bɔɲɔgɔnko ye. N'a fɔra ko Mali fonctionnaire yɛrɛ i bɛ sara ta kalo kalo ni kalo sara i bɛ sara ta a t'i bɔ jango k'a fɔ k'i bɛ se ka kalo 2 kalo 3 kalo 4 kuma dɔ fo kalo 6 i b'o kɛ ka sɔrɔ i tɛ sara sa i b'i sigilen don denbaya de bi muso bɛ yen denmisɛnninw bɛ yen u kan ka balo donc n'a fɔra ko terrain min na lawuli bi fosi tɛ anw fɛ k'a fɔ bi ka Ala barika da. Baara wolomali o kɔni tɛ Alima yɛrɛ fɛla ko ye o de la ni 8 mars in kɔni kɔnɔna la a ye weleda kan ta ka ɲɛsin musow bɛɛ lajɛlen ma. Cɛ baara tɛ yen muso baara tɛ yen mɔgɔ si kana fɔ ko i b'i yɛrɛ sous-estimer k'a fɔ ko ni ne ye cɛ baara ni ne bolo ni muso bɛ se ka malo sutura yɔrɔ sɔrɔ baara min na k'i kisi diɲɛ ko kuntan caman ma sanni k'a kɛ karatu ko ye ou bien ka kɛ mɔgɔ deli ye. Ni b'a dɔn baara min bɛ yen n'i bɛ se ka exercer cɛw b'a exercer cogo min n'i fana bɛ se ka exercer i b'i ka wari sɔrɔ a la k'i yɛrɛ malo sutura ka se ka i ka denbaya dɛmɛ k'i faso dɛmɛ ne bolo bɛɛ ka na k'i yɛrɛ bila o baara la. Musow fana kɔni kan ka u cɛsiri kosɛbɛ baara fɛ walasa u fana jɔyɔrɔ bɛ se ka ye an ka jamana ɲɛtaga la cogoya min na an b'a fɔ ko Mali musow bɛɛ lajɛlen bonne fête du 8 mars fo ka taa se diɲɛ seleke 4 yɛrɛ kɔnɔna musow bɛɛ lajɛlen ma bi ye anw tɔgɔla don ye. O bɛ kɛ sababu ye o bɛ an kunda farafinna ka taa se diɲɛ fan tɔw kibaruyaw an ka jɛ ka u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kabini Talibanw ye fanga kɔnta Afganistan jamana kɔnɔ o tu kalo tɛmɛlen a jirala k'a fɔ fɛn ye musolakaw olu ka lahalaw caman olu kɔni yɛlɛmana ka sababuya kɛ fɛn ye musolakaw ka hakɛ caman bɛ fɛn ye o kɔni bɔla o ye caman kɔni bɔ o de la fɛn ye ministre min yɛrɛ kun bɛ n'u kun ɲɛsin bɛ musolakaw ka ko ɲɛnabɔli ma n'u kun b'a wele ko ministère des affaires féminines a jirala k'a fɔ ko o yɛlɛmana ka kɛ fɛn ye ministère min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye jogo ɲuman ani fɛn ye kokolo
kɛli ka se ka olu kɛlɛ cogoya min de la ka jogo ɲuman o minisiriso o tɔgɔ kɔni yɛlɛmana ka ɲɛsin min de ma o de ye minisiriso ka baara ka ɲɛsin fɛn min ye ka jogo ɲuman k'o sinsin ani ka kokolo k'o kɛlɛ cogoya min de la n'u b'a wele promotion de la vertu et de la répression du vice o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ musolaka minnu bɛ yen bi Afganita kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o bɛɛ ka balo i n'a fɔ fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni i bolila ka bɔ fɛn min ye maa dɔ bolo kɛlɛ daga kɔnɔna ko o bɛɛ ka balo o jɔyɔrɔ de kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn min ye Kabul yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Afganisa faaba ko musolaka dɔw ko olu kɔni bɔla yaasa ka se ka u ka nisɔngoya jira k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɔɔrɔ la fɛn min ye ka olu minɛ k'u kɛ i n'a fɔ jɔnw ko u sɛgɛnna o la ten sa o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Talibanw ko u kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ fɛn min ye tile dama dama ka t'u lasago fɛn min ye kaso kɔni kɔnɔna na ka tila k'u bila tuguni a jirala k'a fɔ muso min bɛ yen min ale kɔni sela ka bɔ nin gɛlɛya kɔni kɔnɔna na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye olu kɔni minɛna u bolo ko nka u ma gɛlɛyaba kɔni se u ma nka musolaka in a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko olu kɔni degulen don hakilita nasira kɔni fɛ ko o de kɔni b'a jira k'a fɔ ni musolaka u minɛna waati min na ko Talibanw ko o ye gɛrɛntɛ caman ka se ka o kɔni ɲɛsin u ma ko o bi yɔrɔ min na ko bi u tɛ se ka kuma fɛn min ye kunnafonidilaw kɔni ye ka sababuya kɛ u siralen don gɛlɛya kana u sɔrɔ o de la musolaka in y'a jira fana k'a fɔ ko ale bɛ dogodogoni de la bi a tɛ se ka taa kaso hakiliya fan fɛ ale lafiyalen tɛ a siralen don fɛn min ye siyɔrɔ caman o de bi ale kɔni na ale yɛrɛ bɛ k'i labɛn yaasa ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini yaasa a na se ka to ka si o yɔrɔ la cogoya min na ko gɛlɛya caman a bɛ olu kɔni kan. Kabini san 1977 do kɛrɛkɛrɛlen o kɔni dila musolakaw ma yaasa ka se ka olu kɔni ka hakɛw kɔni ɲini a kɔnɔ ni u y'a wele ko 8 marsi a jirala k'a fɔ ko nin don in kɔni bi bila musolakaw tɔgɔ la yaasa fɛn min ye musolakaw ka hakɛw ye min de ye o na se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min de la wa a jirala k'a fɔ n'i ye 8 marsi yɛrɛ kɔni jateminɛ fɛn do fɛn min kɔni tɛ ka muso yɛrɛ de ka ɲɛnajɛ kɔni kɛ nka musow ka hakɛw o ye jumɛnw de ye olu bɛ se ka dɔn cogoya min de la ani ka se ka olu kɔni yanga sanfɛ cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye 8 marsi a nana o hokumu kɔnɔ musolakaw bɛ se k'u ka hakɛw kɔni ɲini o y'a jira hali sisan k'a fɔ ni san 2022 an bɛ o bin na hali bi ko fɛn ye yɔrɔ caman bɛ yen musolakaw ka hakɛw ko olu kɔni fililen don ci la wa u bilalen don a kɛla bolokotɔ ka fɛn kɔni ye musolaka dɔ bɛ yen ni u b'a wele ko Itizane Betty Lagar ni fɛn ye psychologue clinicien n'ale ka baara kɔni ɲɛsin bɛ hakiliko ɲɛnabɔli ma wa jɛkulu fana ɲɛmaa don n'u b'a wele mouvement alternatif pour les libertés individuelles a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi 8 marsi a bɛ hokumu min kɔnɔ ko o de kɔni ma ɲɛ o ye ka fɔ cogo la ko 8 marsi fɛn ye u bɛ nisɔndiya fɛnw de fɔ olu ye nisɔndiya kumaninw ko ka fɔ olu ye k'a fɔ olu ye furumuso ɲumanw ye olu de bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛma ko nka fɛn ye 8 marsi a bɛ min yɛrɛ de lakofɔ n'u o ye ka se ka olu ka hakɛw di ko o kɔni ye o kɔni bila kɔfɛ ka a bɛɛ kɛ fɛn ye bɛrɛbɛrɛ kumaw kɔni de ye o de hokumu kɔnɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko o bɛ min de nɔfɛ bi o tɛ dɔwɛrɛ ye musow ka hakɛw ko ka o kɔni di u ma ka bɔ fɛn ye muso ye nin ye muso de bi du bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ ka bɔ kuma kɔnɔ ka se ka a waliya cogoya min de la. Congo jamana n'o ye Congo RDC a jirala k'a fɔ fɛn ye maa min bɛ yen ni o kun ka baara ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka jamana ɲɛmaa ka kɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi ni u b'a wele ko agent de sécurité ni u b'a tɔgɔ wele ko fɛn ye François Beya ni ale kɔni kun ɲɛsin bɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ président n'u ye Félix Tshisekedi k'ale ka lakana kɔni kɔlɔsi jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen in ko a kun jalakila k'a jira k'a fɔ ko maa dɔw ko a kun b'a fɛ ka fanga dafiri kɔni kɛ yaasa ka se ka jamana ɲɛmaa kɔni minɛ cogoya min de la o de hokumu kɔnɔ fɛn ye kunnafoni minnu bɛ yen ni a kɛla ŋunuŋunukanw kɔni o de senfɛ fɛn ye François Beya o sɔrɔla ka a minɛ fɛn ye ka a lasago yɔrɔ dɔ kɔni na cogoya min de la fɛn ye o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ ka na se fo sisan kɔni ma a jirala k'a fɔ agence nationale de renseignement minnu ye Congo service de renseignement o kun kan ka na ni jɔla minnu ye k'a jira k'a fɔ François Beya ko a kɔni tun b'a fɛ ka ni baara cɛjugu kɛ ko fo sisan fɛn ye o ma se ka o sariyaw kɔni o ma se ka na ni o jɔlaw kɔni ye Victoire Tezonko ale ka fɔcogo la ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jɔlan foyi kɔni t'u bolo k'a jira k'a fɔ ko Beya ko a kun b'a fɛ ka Félix Tshisekedi ka a minɛ ka bɔ fanga kɔni na o de hokumu kɔnɔ fɛn ye hali u ka fanga maa dɔ bɛ yen min ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ lakana ko kɔni ma ale fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jɔlan foyi kɔni tɛ ANR mɔgɔw kɔni bolo fo sisan k'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen ko a kun b'a fɛ ka nin baara cɛjugu kɔni kɛ fɛn ye u ka maa dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Jean-Claude ale fana y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye k'a fɔ ko maa kɔni kun b'a fɛ ka fɛn ye nin fanga kɔni dafiri ka o minɛ k'o datugu kana se fo bi kɔni ma wa ni maa minnu kun bolo bi ɲɔgɔn bolo hali sisan olu ma se ka minɛ ko o kɔni ye ko ye ko min u b'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jɔlaba tɛ o kɔni bolo nin kuma in kɔni na a jirala fana k'a fɔ monsieur Beya ale kɔfɛ a ka secrétaire particulier a jirala k'a fɔ ko o fana kɔni minɛlen don ka a datugu fɛn ye hali sisan fɛn ye ANR olu ka maaw kɔni bolo.
Ukraine jamana kono ma bay kalama ka fo kapini geleya ni o kon dola Ukraine ani Russie jamana che hajira la ka fo aklitan an sabana min kon flenye jira la ka fo ko femye Ukraine ani Russie ko o kon ye la yinike ka jira ka fo Russie ko o kon ka ko bela jelike ka muguchi ka o kon jo chugam dela o koni o muguchi no o jola ubike sababu he femye jamana de gwanza minu kon be una sega ulu kon labo Ukraine kon konna na chugam na o dela Ukraine famo ulu kon ya jira ka fo o muguchi jo ko kuma min kon flenye ko ulu kon siralendo ka fo Russie wul masirita bo ko una famille son au konma ubina akon dankarke ala famille chaka yoromi benu agence internationale de l'énergie atomique no nyashimbe mu prenta ko ani mu jugu pela jeleka ko nyana bol konma o kon ye kuna fonya di ka jira ka foko o ka mu jugu ba so ba mi be ni ubi Ukraine konana u ya jira ka foko afangele ko tasma ko akon ye asoro konga amake gelia baye folo mi bisega dankarke mo ni konna ajira la fana ka foko teremi temena ajira la ka foko irisi masakeu ani irisi sorosu ko ulu kon kunya jira ka fo muguchi mi wule ko sesele fe ko o konna o kon jo yasa fem ye dumuni fen hulu na sega do ani fem ye jamana di gwanza na sega bo kata fan woro fe chugam de la minu ba fe ka bo wajira la fana ka fo ko akoni ko choya fui konte bi ka don ko fem ye receive tigla kaw muguchi ko kuma mi fola ko ka jo ko fele fui te ka don ka fo ko o kon sona ama ani ubeka a kon sharia kon labatu ko ka sabya ke fem ye maripol o kunya jira ka fo ko muguchi ko akajo o yorola ajira la ka fo ko irisi ko o kon ye o sharia ko o kon ye o soso fem ye maripol america fo to yara konna kabini irisi ani Ukraine ka maga kon damne na ajira la ka fo am yorom na ko mbi ko na sega Ukraine jamana deminu be ka bul kelenya ama million duru bonyongo ko obisega o lasego o fey femi Europe jakulu uluka kiliaton ma nyama do no Jesus borali alika focho kona ko ajira la fana ka fo femi mo minu be nu ba ka bul kelenya ko uluka tali ka bo femi Ukraine kon kona na ajira la ka fo ko akon daminena wajira la fana ka foko abeka bo dugumi ndefe kata jamana woro konna ode sumi konye ni abi jamana yere klibi enfant kon fait wajira la fana ka fo Ukraine jamana do fo kata se anyama kon ma ko ubela jele kon sirale do ka foko ubeka jamana do bo sira mi fe irisi ulansreta bo o kanata o sira fana kon datu wajira la ka fana ka fo ka bini kele damne na kana se bi kon ma femye ma minu bulla ka bo Ukraine konna na ko abiti jo ma million fla bonyongo konna wa ama famba ko ubela jele bi polon jamana de konna na nimbe dansige ke auka bi kunafono na nyamuka so yemuno dalaje ka di ama ka fulini wale nyuman do ko lase au kelene na bela jele ma sanga ani wati amuno be dana ya taka datilenya taka ka ke auka kunafoni re sanumo tayoroi ka fulase ambala koma ka tashi blake ka nyesi musolaka ma munu yere fene tura musokelela ka nyini masara manife ala ka hine uni alislame furu yere bela jelena uto kelena ambe fulase ambala koma krengre ni ala munu sigiro beni do togo dawma munu ni chesiri babe uyoro onka jamana yere tanye obseka sabati togo mna ka nga togo dala musofu dugu dobe no ni abe fama kalana wasulo jamana ka ambe kalana muso bawfo ni watina ku wale mando ka nyini masara manife basige ani kolosuma ala ko sabati anga jamana kono ala ka shini do kibaru kana irana